bo ko sunna mo ka photo tabe cha ba ke ka cha yambilla de kan juma fo kuma na photo tala ya sinya jori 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 la de kan min be fodro an ka sira ala ne wala din kan de be fo hada maden ka sira ala ne de ikasira ala ne donc kayira koko ni ba ake ala bi kolosi ala bi nyinin kala ala bi israla ambode fo munum bu dambe kata sunna ma photo tala ambode fo ye anya fu ye ba fe ka appareil photo min ladaga ulama wal muasirina anka doni ke baka wakati doni ke ba nyuma be ni tege dalen ba ka doni na ka limana na ka akida na ka sunna mo ya haqiqa ka asima appareil photo ladaga uma soni photo ye majeni photo ye fitino de be photo wala photo ye sira de kamugo sama ka to fulan ko yama do fule ka fo do ma ko si saba do ba ke ka fo ko ale ka photo ye tangana de mo ka diro amo mewa jamana kono ma kuma se ka fo ko ale ka photo ye tangana de mo ka diro abe mo tangate ko islamia sare photo haramu ni awu nyana ni islamia sare be fe haramu ya gansa de mais mungu bani na sunna mo yere be photo tabali yala photo tabali be mungu yere dambi kata sunna karamo yama unu yere de be photo tala kala daga ka nyaga jamana kono ka ke ko mi fen daga le mo wo be photo tanu ka sababu ye ka tiele tiele ke ni photo inu ka sababu daga li sababu la gara la bunyi ka bela la gara la bunyi ka bela hada ma de ambe de fo ni mo ni kala melekela tamina mo sabala ijan ko yere la ijanto yire la ika do be kuma fo ni kuma in kera sawabaye iye mugo ba yiriga de kanda ni ka kuma kera kato iye mugo ba yiriga de fili lagara bebe dilo ilaye iba be kungo tay ni kallamele kala temenati mugo sabaka ijanto yire la ambe mu fo mugo ye nu be foto talla daga jamana en kono ka nyaga sunna karamo ni few ukasir alanye ukasagu ko ni ya islamiyya saraye photo haramu ya faramu ni kundo de o kuin fana be kene kam ogolo ne yere ye segu do photo dilole nyew babila ewa situ ni feun ka segu do photo dilolo mo beta sudure ke photo inde photo dilolo mo beta sudure ke photo koro ni ya sahih bukhari yere laje la tazaruna alihatakum ولا تذرون ود ولا سوا ولا يغوص ويعوق والنسر نكون ني مغو نمودي وكفوتو تالي de kera sababu ya furanka fu ya dona dina fu ninda to islamiyya sariya foto haram ni darura foto ute donc ambe min fo munum buddam bi kata sunnama ukasira alanye alaka jonna ukasira alanye ciden kam man tawla saudiya min fulen ne wakati be ba fo hari hiju minan ka hiju kila ka de fola uye photo ta fo hiju kila ka de fola de fo munun de hiju kila wala uye photo ta ka ala sanwo sanwo fo mufti yere do ya fo yere konni atumbe se ka ke famo ka entredi haramu fula photo kana doye mo ube so wala togodi jiye mume miliyon iriga ebe so be ka pare minawa sino hari mufti doyo o kuma fo ne atumbe se ka ke famo be sala haramu fula mo sine ka pare kana doye tanke photo ta haramu min no ba ke ka ke haramu la ala yesiranya be ala de dele ala ka ala yesiranya fi mo go dusukunna munum bu dambe kata sunna man no be photo nyaga kala daga ukasira ala ne ciden kam man tawla ciden nyode fa ko ale be sira mo minna kam man tawma akwa kuma akhafu ala ummati ali ayyimatil mudillina akun be sira man taw ni jama kulu mununa nyema filile umaru ko hadisa do be ko ciden ko akwa fa ma akhafu ala ummati kullu alimul lisan munafiqul qalbu yujadilu bil qur'an akun be siram manto ni mo sugu minna mo min doni fula annenka arabuka qur'ana kalanto ko nyuma arabukan fulen nenka dusukun kono munafiqiya be nabe kuma fana be kuma ni qur'ana de akun be siram manto ni mo sugu made awo o mo sugu de fule jamana kono nu be mo fi diplôme ba bolo de magistère de ba bolo de o doctorat de ba bolo de o akarla jamia de lawo abe arabukan de do kosobe do ube mo tampe ninde kam mo fi do
ka mogo fili ko bila nyamala no de fon ko dogo tera bimbolo ote magisteri bimbolo ote bar bahari yo de fo ako donite be kasiratil kutubin warai wa riwaya ako donite nga kitabu kacha nga riwaya kacha harisa chaman bin kunna ako donite wede ako doni yede itiba'ul kitabu wa sunna doni yede katugo qur'ana ko katugo sunna ko wayin qalla kutubuhu harina yasurika kitabu kutu wayin qalla ilmuhu wa kutubuhu harina yasurika doni ka dogo ika kitabu ka dogo kitabu yere kana ye boli ka doni ka dogo me tanki betugo qur'ana ko ibetugo sunna ko ako ode doni ke bagay nya ko man qala fal kitabu wa sunna fa huwa sahibu bid'a wa in kana kasirul ilmu wa kasirul kutub akun mugo ye qur'ana soso ye tiden ka hadisa soso e togo de bid'a mugo ika kitabu tayara togo togo ka doni tayara togo togo e togo ko bid'a mugo de fo ninde kado jamana don ka hakilila aka do ka arabu kainte diplôme inte magisteri inte dogoteria te al ilmu qala allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatu hum ulul irfani doni yede ala côté tiden côté sebo côté bul khaymu ko ninde doni diplôme ko inte fo jamana don ko de buru ka hakilila mun ye jamana don fana tromper min ye dogoteria de ay photo la daga min ye magisteri de ay photo la daga abera kando kala na jami'a ay photo daga nim fana ye jamana don mina fo jamana don ninde ka baw ka hakilila ko doni te dogotoria doni te magisteri doni te karana jami'a la doni te karabu kankani doni yede ala côté tiden côté sebo côté ala ujayo de fo ako wa alayka bi asari man salafa wayna arafadaka nas akum bima mu'minun tamina inye uludon nomina wiye kuma munu fo ika ulun nomina ika tugulu ko har ni be banima وإياكا وأقوال رجال وإن جغرفوه وإياك وعراي رجال وإن جغرفوه بالقول أكون بما هذا ما دونك حكينا يكاتوي نو يا مصر نكما نما يتوغو توغو أكناتا عربو كان فورا توغو توغو نملكلا توغو توغو دي tanka ya ka hakilina de fo ma fo ala kota ma fo jiden kote ama fo seba kote ale ajon ko ire porosa tigi ka hakilina ma muhum mun tamina nye ulude nomina ika uluka kuma muna ika tugu ko sarfu salu har ni be bandila ika mugo ka kuma uye foto e nu ya masir ni kuma e chogo chogo ni delata la kanata donc ambe premier fo mugo uye ko yode no fo sinya jolin ko cheikh salu fawjani ambe ala deli akorla de mi haribi ala kashi dama silamawiye uyamini ka ko do ba ko ni diplôme ti bolo imanka mo la kala ni tejikiya ti bolo doni ke ba ma ika doni sabati manka mo kala ako diplôme te mo ka doni raw ko diplôme mi bolo ako te yira ko ye doni ke ba ya ako diplôme be se ka ke mo do bolo mini aji halin nas jahili do katime beka ate foido dinala ako mo do be se ka ke diplôme te mini alamin nas mogo ka doni ke bagaw de min aymatil ulama ibasro doni ke bagan nyemo do de do kasoro diplôme shita bolo ayo misali ya ka ko no ka jamana Muhammad bin Ibrahim Saudi ka mufti bamin tumbe ni bimbaji bilala palasila ako diplôme tumbo bolo ako Sheikh Abdallah Bumbaji ako diplôme tumba bolo ako Abdallah ibn Humaydi diplôme tumbo bolo diplôme ko tare ko jamana en ko de fam ni yay mugo chaman sogobera photo ko ni fonna karasala daga karasaka de la fawi akad de la fawi ala ka kitabula akad de la fawi hadisala akad de la fawi salafu ka kumala arabu kainte man nya foya ka koro nko doni ka ko arabu kando na nanai chaman yere be kera khawariju de jahamiya de ni akarabu kan yere ka bonya karabu kando ka sedegere do mai ka siramina fo imangele na arabu kando na ngana imbe iba sura be tarabbi da sira ulefe fala sifatu ahli al-kalamu ni ewa jahmiya ni ewa khawariju abi arabu kando na cide ma fo se bawya akaw ka kalante sura ya khawariju ka kalama akaw ka kal qur'ana kalante sura ka kalama mi bolen do dina kono komi nye biye pile na ye fen soko kabo kala inte ne on kadi fe unto kala ne famu baate kala yede
inna min al bayani la shihra ciiden ko nendiya jugu do be yere o yedda bali de nendiya jugu do be o yedda bali yere de dabali kilabe mugo dabali togo mi de mugo kenema ka ke bana baga to yede ka hakilima ke fato yede awa ciiden ko no min fana nen kadi abe hada madaw nyelema ko bu ka cinya ka to wala fu bilangalonga wa inna min al bayani la shihra donc mbe ko nanja min fa wiye protocole o de karamogo de yawu tromper akana karamogo laje ne ya fo mogo yen ko jiya bilala nyogo na sisa akana dan nin karamogo ka kuma la edo entrenti ula ulama u saudiya mogo de nimi hasidiya de te ani ni yere majamuni ni hasidiya de te ala yedoni karfaulu de qur'ana kalifalula hadisa kalifalula hari bidina bellaba ende cide ñore fo sallallahu alaihi inna al imana la ya'jiru ila al madinati kama ya'jiru al hajjati ila juhuriha ciden ko ni liman yabbe pole kam mani da ñine comme ni se sa jaba ka dinga ñine to comme ana ya ko hadisa wore kono bukhari kono inna al islam la ya'jiru bayna masjidayn ciden ko silamiya ñumam be munu misiri fulay ni ñogon tede al kaba misirani madina misiri mo min be dina ñumam fe ba haqiqa fe abe français do abe arabu kando aye toka uluka dole ke baga nyumo sego salu fawjan niya atogo fe in hakile ibe keso fe ka dinala ibe fengo fenge ka nyanyi ne ka dinala atogo sebe dro internet ka ikai keso in sebe anna asola ma de kadiye na ya sora yo keso jaga sombena na sebeli de kade na ya soro ay keso jabe sebeli bana bombajo chogola bunu seminu nunu o chogola ani don ke ba munu Suleiman wuro hilin nunu ayu lamme abunu musina bari nunu ayu lamme aku ka deresul lamme o ka go firila nunu tere nama nunu tabila ka tinya nyini u baw bile ka fidi nyama do te foy la jiya nyini ni to nyini ni trace nyini te ala kan kisu toroma ha wati sera inshallah